n'aw bɛ ɲɔgɔn dan na. Ekɔlidenw. A kɛra jɔyɔrɔ ni ye a kɛra fɛn o fɛn. Ni sɛbɛn sɛ 313. Fa umuhu hawiyatu. I ka nasi kɛ ka jɛgɛ kapitɛni dun. Wala jɛgɛ kapitɛni. I b'a tobi k'a dun. Kapitɛni. Cɛw cɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dan la. N'i ma tɛmɛ o tɛ tɛmɛ. Kapitɛni kɔni ma fɔ maa min ye. Anw kɛ o y'o ye. Jɛgɛ kapitɛni. Sale. Bɛɛ nin dɔn. Kapitɛni ma fɔ diɲɛ bɛɛ b'o faamu. Ala ka limaniya da. Surɔmɔgɔw. Wala Bajude maaw ka denw tɛ ka sunɔgɔ dɛ. Duguba kɔnɔna yɛrɛ t'a la bilen. Siyɛ 111. U b'a fɔ yiri dɔ ma ko ndɔnkɛ. Yiri ŋana don. A ladon ye man di dɛ. Sabula jinɛ jugu subagaw olu de b'a ladon kari dɔrɔn kan. I ye nin kɛ ka cɛ dɔ bɔ bolola ɲina. I y'a fɔ ye k'i b'a bɔ bolola. Fana studio Mali modèle. I ye o ladon sɔrɔ. K'a ni nin ɲagami ɲɔgɔn na k'a di banabaatɔ ma k'a ko. K'a min. O bana kelen kɔni a bɛ kɛnɛya. Sigai. N'u y'a ta. U b'a bila. Sakola tɛmɛ n'u y'a ta. A bɛ giriya u b'a bila. U b'a bila. Ŋana n'i bɛ nin turuli kɛ cogo dɔ la attention. Attention. Ala ka limaniya da. Wa amma nga. Man khaffat mawazinu. Ni mɔgɔ min ka mizani fɛgɛyara. A fɛgɛyali kɔrɔ ye di. Ni juguman cayara ni nin. A fɛgɛyara dɛ. Ni juguman cayara ka tɛmɛ ɲuman kan. Tumiyalakaw ni tubalakaw. Ala ko wa amma man khaffat mawazinu. Ni mɔgɔ min ka mizani fɛgɛyara. Ala kana daw fɛgɛya. Fa umuhu hawiyatun. I ba ye hawiyatun. Allahu akbar. I ni mabɔ ba la wa. Den tigɛ aw bɛ hakɛ to ba kɔnɔ de. Ni muso kɔnɔma don. Den t'a kɔnɔ de. O b'o kɔnɔ. Wa o ba y'o ye dɛ. O y'o ba de ye. O tuma fa umuhu hawiyatu. K'i ba ye hawiyatu o kɔrɔ ye. I bɛ don a kɔnɔ de. Ka da ye. Don jalima hawiyatu kɔnɔ. Amin. Ala don we. Ayo ndo lamine dɛ. Jinɛ sitana. Daŋɔrɔba de nin ye lamɛnni ye damu ye. Na a dɔ cira ɲɔgɔn na a muso ka furu min tiɲɛ. A bɛ se furu. Walahi dɔw ka ca n'o ye. Ayi e ka jinɛ ko kuma tɛ fɔ bilen an tɛmɛ n'o yɔrɔ kan. Walayi I ka jugu ma de. Dɔrɔn a ye kini kan na. A kɛra cogo de. K'ale bɛ muso in nɔfɛ ko a mɛnna. Ni Baburu mɔden dɔ. Min tiɲɛ a y'a fɔ. Baburu mɔden. Ko mɛ k'ale b'a dɔn ko depuis ale donna ne fɛ yan k'ale mako sara. A mako sara wa tiɲɛ don dɛ. Donc ka jinɛ wuli ka bɔ muso la. Yɔrɔnin kelen. Kɛnɛ kan. Maa min dara jinɛ ko la. Wulibali don. Ni dan t'a la. N'a Konate fɛ yan 5 minutes. Walahi I b'a ye face à face. Wa n'i ma dala I don bɛ Ala gesira dɛ parce que a y'a fɔ. Jinɛ bɛ kɛ muso la. Jinɛ bɛ kɛ muso la. K'a bali cɛ la. Kojugu. Denko cɛ. Kalo bɛ tɛmɛ I kan ni cɛ wɛrɛ dara n'i ye sogo cɛ. Jinɛ bɛ kɛ cɛ la. Ka cɛ ka ko bɛɛ ɲagami hali wari n'i y'a ɲini k'a bila u bɛna kɛ. Walahi. Ka maaw ka furu duman tiɲɛ fu. Kan'u to ye dɛ Bajude. Walahi.